Laysa fi sunna li qiyas wala raw ko yala hakilina bɛ den hakilina tɛ diinɛ la ko parce que caman b'a fɔ n den tɛ nin ye n den tɛ nin ye mais mun y'a kɛ n y'o de n delila k'o fɔ jamana in filɛ kabako don quoi min yɛrɛ ni a tɛ se ka don i ka tiɲɛ la cogo si u y'o de kɛ diyagoya ye hali kalanbagaw yɛrɛ b'o don tiɲɛ la muso min tɛ furu la e taara jɛnɛya kɛ a nɔfɛ ciden ko nin tigi de ma jɛnɛyakɛla kumancɛ de b'i ye mais jamanadenw bɛ nin de k'i den ye ko a y'a yɛrɛ kɔni karamɔgɔw yɛrɛ b'a a k'i den ye fana ko i k'a ta baasi t'a la n'i yɛrɛ jɛnna n'a ye baasi t'a la i k'a ta mais silamɛya sariya ye min k'i ta ye ba n'o ma hakili dɛsɛra ko min na pewu kabako tɛ nin ye wa bon nin bɛɛ ye de n'i ko i b'i ka hakilina baara diina la diina tɛ hakilina ko ye koyi diina ye de delila de al ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahabatu hum ulu irfani dɔnni ye de ala ko tɛ ciden ko tɛ sahabaw ko tɛ dɔnni ye delila de dɔnni tɛ hakilina ye diina tɛ hakilina ye ayiwa diina tɛ kiyasu kunta ye fana hari kiyasu min bɛ jate delila ye al kiyasu sahihu kiyasu sahalen mais hari ni kiyasu min ni a ye nasa nasu b'an bolo n'i ko i bɛ fɛn dɔ kiyasu fɛn dɔ la k'a sɔrɔ delila b'an bolo ko nin man ɲi e ko i bɛ taa a kiyasu k'a ladaga a bɛ ladaga wa al kiyasu ma nasu fasidul itibar hari kiyasu min ni silamɛya sariya bɛ jate ni delila tɛ yɔrɔ min de ni delila tɛ yɔrɔ min de kiyasu bɛ jate hari k'a fɔ kiyasu yɛrɛ ye delila ye diinɛ la ou bien delila tɛ sɔsɔli b'a la dɔnnikɛbaaw bolo dɔnnikɛbaaw yɛrɛ ma sɔn kiyasu yɛrɛ ma asila ko a bɛ kɛ delila ye diinɛ la mais kuma sahalen kiyasu sahalen bɛ kɛ delila ye mais hakilina tɛ diinɛ kɔnɔ diinɛ ye delila de ye bɔ fo hadamaden ka to delila de kɔ mais hakilina tɛ diinɛ n'i y'a ye nin ko sugu bɛ jamana kɔnɔ u bɛ fɛn kɛ ni hakili de ye k'a sɔrɔ ni e ye fɛn baara ni hakili i b'a sɔrɔ fɛn dɔw b'a la hakilima wɛrɛ bolo fɛn dɔ b'a la min ka jugu ni fɛn bɛɛ ye n'u b'a a fɔ ko nin bɛ se ka ɛ muso yɛrɛ y'a fɔ min t'i den ye e bɛ yɛrɛ y'a dɔn ko min t'i den ye e bɛ se k'o k'i den ye cogo di o kabako t'u minɛ wa bon ni aw fana hadamaden lamɔna hadama ewa cɛ bolo muso dɔ ewa den de tun b'a n'a ka muso cɛ a lamɔna kɔnɔ a b'a ka du kɔnɔ a b'a ka fɛn bɛɛ la ale fatura ewa o den fana furula a n'a a ka muso tiɲɛ tila don n'aw ko karisa den tɛ e o ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di ni ala ma fara ka limana t'a la tɛ taa yɛrɛ faga ko ka jugu nin ye mɔgɔ hakilima baligulalen kɔfɛ u b'a n'a ka muso ale fana n'a ka denw ale fa tiɲɛ tila don moriw na sigi a ko ewa u ko nin t'a den ye dɛ ko karisa e t'a a ka tiɲɛ la de kɛ ko e t'a den ye est ce que baraw bɛ nin bɔ diɲɛ kɔnɔ n'aw ka hakiliw ma sɔn fɛn dɔ ma a bɛ fɛn dɔ kɛ fana o de ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ donc fo hadamadenw ka hakili sɔrɔ dɛ aw ma nin tigi ka ɲɛnamaya tiɲɛ e bɛ fɛn kalama e b'i yɛrɛ kalama n'a nana fɔ e ye kabila kabila kunturu hadamadenw i tɔɲɔgɔnw ɲɔ na i ɲɔgɔnna silamɛw ɲɔ na k'e e fa den tɛ e e bɛ balo cogo di a ye sabali karamɔgɔ a ye sabali a ka sira la ɲɛ a ka kitabu sɛgɛsɛgɛ dɛ ni silamɛya sariya ma don mɔgɔ si ka hakɛ la ala ma don mɔgɔ si ka hakɛ la ala ye hakɛtigi bɛɛ ka hakɛ kɔlɔsi dɛ a kana mɔgɔ kumantu ka hakɛ la dɛ u bɛ ka mɔgɔw ka ɲɛnamaya tiɲɛ u bolo a kana o kɛ dɛ mun na ala ko dangali ka kɛ a n'a den ka taa parce que ni e ko dɔw b'a fɔ ko ne ka muso kɔni ne b'a fɛ mais nin den tɛ ne den a don yɔrɔ ɲini a bɛ taa faga de wa n'u o taara o faga jɔn y'a bila fagali la e m'a ye ni dɔw y'a sɔrɔ dɔrɔn n'u bɛ ewa ewa sira ni e bɛ ba i la ou bien i bɛ ba den na n ko n'u den bɔra dɔrɔn u b'a faga u bɛ sigi a kan ka faga dɔw bɛ taa don kabiniw kɔnɔ ɲɛgɛnw kɔnɔ n ko u bɛ siran nin ko sugu de donc a ye siran ala ɲɛ a ka kitabu de sɛgɛsɛgɛ a ka dɔnni de ɲini a ka bahasuw de kɛ sinon a b'a kɛ ka kow kɛ ewa ewa mɔgɔ faga de don dɛ mori minnu bɛ nin ko sugu kɛ a bɛ mɔgɔ faga de la dɛ mɔgɔ ka tiɲɛ tila dɔn ko karisa t'a den ye a bɛ mɔgɔ faga de la nin na dɛ ani ka hadamaden ka ɲɛnamaya n'a ka vie bɛ tiɲɛ a bolo ala ka hakili ɲuman d'a ma donc hakilina ale ka ko ɲininkali ye min ye hakilina tɛ diinɛ la dɛ a ye delilaw de ɲini ka kɔrɔsili de kɛ ka kitabu de sɛgɛsɛgɛ han wa aleykum salaam han